Ni an labɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi tilegan in na an ye baabu sigi sabula nin waati na an y'a fɔ ɲɛna ko ni kow bɛ sen na an na to k'an da don a la kuma tɛ ko min bɛ Mali den minnu bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan a b'an bɛɛ kun kan n'o ye musaka ci ye an yɛrɛ ka wari min bɛ bɔ kɔ kan ka na maa minnu bɛ hinɛ an na k'an dɛmɛ a caman bɛ tɛmɛ nɛgɛjuru siraw fɛ telefɔnitigiw ka siraw fɛ wari min bɛ na o sira fɛ a bɛ fɔ de ma ko mobile money o mobile money ale bɛ sinsin telefɔni kan sabula o de bɛ an bɛɛ lajɛlen bolo bi application tigiw b'a la minnu bɛ yen i n'a fɔ sama ale bɛ an ka jamana kɔnɔ yan cogo min na n'o ye sama money o kɛrɛfɛ fana a y'a jira k'a fɔ ko orange bɛ yen min ye malitel ale fana ta bɛ yen o fana sigilen don sen kan nin waati in na baabu bɛ min kun ka bi tilegan in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye weevu ye weevu an bɛna na baabu min sigi a kan o ye k'a jira k'a fɔ a bɛ ka feereli min kɛ bi yalama a bɛna na fusaya kosɛbɛ anw minnu bɛ wari ninnu ci ma wa yanni an ka don baabu la an b'a fɔ ɲɛna ko maa min b'an bolo bi ka se ka kuma jɛkulu min bɛ yen n'a fɔ ma ko collectif des acteurs des médias sociaux olu ka ɲɛmaa n'o ye Madi Keyita ye an y'ale wele a kana an ka hakilila jagabɔ kɛ n'i ye weevu ta k'a lajɛ bi minnu bɛ wari baara kɛ telefɔni sira fɛ an ka jamana kɔnɔ a bɛ belebelew la sabula a ka wulikajɔ n'a ka wari ci cogo o nafa kama weevu ale ko kɛmɛ kɛmɛ sarada la kelen i bɛ o de sara n'i kan ka wari ci ngo n'i kan k'a ci de n'i bɛ fɛ k'a ci o y'o ye nka ni mɔgɔ min bɛ yen sa k'e bɛ fɛ ka taga wari ta olu fɛ yen o ye fu ye nka n'i b'a ci ka taa kɔ kan o ye kelen buruburu duuru ye n'o ye 1,5% ye o la sa Mali kɔnɔ yan weevu yɛrɛ ka na ka n'i cogo yan o kɛra san 2021 san 2021 o nalen u bɛ sɔrɔ cogo di bɔlɔlɔ sanfɛ ni telefɔni bɛ maa min bolo a fɔ min ma ko application Play Store i b'a ta ni o ye bi bi in na ni Kidali mara tɛ weevu bɛ Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na weevu maaw an kun y'a ɲini k'a fɔ k'u ka laseli kɛ an ma yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ degun minnu b'u kan u k'u ka baara n'a kɛcogo la u tɛ se ka na kuma nin waati in na an ka kumabaaraw la ka kɛ n'u ka baara taabolo ye o la maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ bɛ fana ko in ɲɛnabɔ ni a b'olu kun kan an y'olu fana ɲininka weevu maaw y'a jira k'a fɔ ko olu bɛ ko banki min bɛ telefɔniw kɔnɔna na olu sigicogo ye o ye Mali kɔnɔna u y'o sɔrɔ san 2021 an y'o fɔ aw ye olu fɛ yen n'i kan ka i ka baara fɛn fɛn kɛ k'i ka ordonnance sara o k'i ka ji sara o k'i ka i ka courant sara o a bɛɛ lajɛlen na i tɛ tama wo sɔgɔlen bɔ olu fɛ yen u ka filanan ye mun ye bi bi in na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ kanali kɛ kanali yɛrɛ de y'a ɲini u fɛ k'u ka 40 sara wa 40 fana olu de bɛ ka o sara min ye baara ye u y'a kɛ fo ka taa se Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen u sigiyɔrɔ bɛ o la bi o la sa u jabala n'u ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen dɔnna nka min ye jɛkulu min b'an fɛ yan n'a bɛ fɔ ma ko DGCC ni o bɛ jago ani sinaya jagokɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ k'o bɛrɛbɛn ni o ye concurrence ye olu de ye a fɔ nin waati laban in na février kalo tile 2 min ye weevu ye ko a k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw olu ye sariya ta ko kɛmɛ kɛmɛ saradala maa bɛ yen n'o bɛ fɛ ka faso dɛmɛ ko kelen ka tigɛ ka bɔ i kun k'o bila ka taa banki la yaasa min ye jamana yɛrɛ bɛ se ka o sɔrɔ cogo min maaw ka ŋaniya yira o sira ye o ye n'u bɛ wari ci o la weevu ko olu ma ko o wari min filɛ nin ye ale t'o tigɛ ka bɔ a ka maaw kun ale bɛ k'o sara u ye
jɛkulu in n'o ye DGCC u ye kalo 10 kɛ baara la u ni k'ale jija kosɛbɛ ka se k'a lajɛ ko in bɛ cogo di o de nana wolo février kalo tile 2 la u y'a ɲini wevu fɛ ko n'a ma ɲɛ ko min ye kelen in ye u b'o sara u ka maaw place la ko k'an k'a sɔrɔ ko olu yɛrɛ ka tɔnɔ b'a to u ti bin u ka jago kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ ko sabula olu bɛ k'a ye u bɛ ka bin jago kɔnɔ donc min bɛ faranga min bɛ sara olu t'a dɔn u b'o sɔrɔ cogo min na sabula u tɛ ka tɔnɔ kɛ o la min ye jɛkulu in ye k'a y'a ɲini u fɛ sa yaasa u ɲɔgɔnna minnu b'anw fɛ yan ko ka tile u n'olu ni ɲɔgɔn cɛ u k'a to min ye kelen in ye maaw k'a sara walima u k'a to n'u ka sɔrɔw bɛ se ka labɔ waati min u k'o baara kɛ wevu y'a jira k'a fɔ ale tɛ ka bin ale ka baarakɛcogo de ye nin ye an lamini jamana tɛ yen ale tɛ yɔrɔ min na wa min ye baara in ye bi ko m'a to olu bilara a la u bɛ k'a kɛ cogo min na u bɛ k'a kɛ ten min ye kuma in fɔli ni sisan cɛ wevu bɛ k'a ka baara kɛ i n'a fɔ kɔrɔlen cogo min na u tun bɛ k'a kɛ ten sabula u y'a jira k'a fɔ ko min ye min fɔra DGCC fɛ o jateminɛ ma olu kunkolo minɛ kosɛbɛ nka o kɔni y'a jira sa k'a fɔ k'u tɛna se ka ɲɛfɔli kɛ sabula u b'a dɔn k'a fɔ min ye jamanaden fanba ye olu bɛ ka laɲini min kɛ o y'o ye nka o bɛɛ kɛrɛfɛ an y'a ye k'a fɔ ko in a kuma cayara bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ a la an ka ɲinini kɔfɛ an k'a ka kan an ka baabu dayɛlɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ telefɔni sira fɛ olu bɛ se ka an sɔrɔ 92 42 42 30 o bɛ yen nka yan kɛnɛ kan an ni maa de na baro kɛ ɲininkali ye mun ye n'an tora jura kelen bolo an bɛ bɔ ji la wa n'an y'a bɛɛ cɛ k'a di jɛkulu kelen ma an bɛna bɔ ji la wa bi bɛɛ lajɛlen ni garisigɛ don an bɛna na kuma dayɛlɛ Mari i Keyita an ba i Tarawele su bɛ sen na awɔ nka a bɛna taa an y'i wele n ka bɛna i dakɔnɔji tɔ bɔ i da kɔnɔ kosɛbɛ a diyara n ye an ye bɔra ka hakilinaba minnu fɔ sisan oui ani ɲɛfɔcogo in e yɛrɛ ye mun faamu ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na Kasim n bɛ i fo ka diya ni filɛlikɛbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan i y'a fɔ cogoya min na ni kunnafoni a kɛlen n'u ka jamana in kalaya bi kosɛbɛ bɛɛ bɛ k'i ka intérêt an b'a fɔ cogoya min na i ka nafa sɔrɔ sira k'o ɲini a ko la an minnu ye consommateurs ye an kɛlen ka nouvelle in mɛn an nisɔndiyara kosɛbɛ kosɛbɛ k'a ye k'a fɔ ko fond de soutien min n'an b'a sara an ka wari ciw n'an ka wari taw la ko société sɔrɔla mun ko k'a b'o sara en place la a kɛra nisɔndiyaba ye mais dusumakasa nana y'a kɔnɔna la tuguni i y'a fɔ cogoya min na n'o ye an ka DGCC donc ko olu ko ka ɲɔngirili kɛ ko in na fɔlɔ a ka se ka sɛgɛsɛgɛ parce que ko feere kɛkun ye tɔnɔ ko ye mais e bɛ ka feere kɛ k'e tɛ ka tɔnɔ sɔrɔ o tila e ka feere ye feere sugu jumɛn o la kosɛbɛ kosɛbɛ bon hakili maya kuma la fana an bɛ se k'a fɔ DGCC u fana u b'u jo fɛ an bɛ jamana de kɔnɔna la ko dutigi bɛɛ kan ka fɛn ɲuman de ɲini k'a di i ka dudenw ma donc n'u bɛ k'o sɛgɛsɛgɛli ninnu kɛ donc ne bolo o ye ɲumanba ye mais ne b'a fɔ fana tuguni k'a fɔ wevu tɛ Mali dɔrɔn na yan wevu nana Afrique yan depuis 2017 a siège ba yɛrɛ bɛ Sénégal farafinna ta bɛ Sénégal diɲɛ bɛɛ ta bɛ San Francisco n'o ye États-Unis donc an bɛ se k'a fɔ bi na an bɛ kunnafoni ɲiniw sababu la an b'a dɔn k'a fɔ Sénégal Côte d'Ivoire wevu ale bɛ ten kan ye kosɛbɛ kosɛbɛ a bɛ ten kan ye dɛ yen kɔni n'i ye weleli kɛ Orange jabala ye a jabala ye mais a ye Orange bɔ ka bin jamana fila la dɛ Côte d'Ivoire ni Sénégal kɔni an bɛ yɔrɔ min na bi na n'i ko mɔgɔ ma wari ci ma wari bila ka taa u b'a fɔ wevu mais a dun tɛ ka se ka sira sɔrɔ Mali la yan i n'a fɔ a ye sira sɔrɔ yen yɔrɔ ninnu na cogo di o tila a kɛlen don cogo di ɲininkalikɛla caman bɛ k'a fɔ k'o tila ko Orange kɛlen don ka monogamie de siye ni an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye wa ou bien a jumɛn de don parce que an tɛ ka se k'a faamu et an y'a dɔn Orange ils sont puissants dans ces pays là an bɔra ka minnu fɔ n'o ye Côte d'Ivoire ni Sénégal ye mais avec tout ça wevu y'a imposé ka n'i sigi fo sanfɛ mais est-ce que o tɛ parce que u kɔnna ka na parce que u mɛnna yan quoi oui Orange mɛnna yan dɛ Orange Icatel Orange mɛnɛ yan c'est vrai i n'a fɔ an b'a fɔ cogoya min na i yɛrɛ bɔra ka Icatel ko kuma in fɔ sisan donc an b'a ye Mali la yan fɔlɔ i hakili b'a la puce sɔrɔli Malitel puce n'i kun tɛ kumaba i kun tɛ se k'a sɔrɔ dɛ mais Icatel nana ka na puce prix
bin ka nɔgɔya la ka na kɔfɛ orange nana maliyɛn bɛɛ fɛn sɔrɔ donc n'an y'a bila o dynamique kelen in kɔnɔ an b'a fɔ ko wave fana b'o dynamique kelen in kan donc komi sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ fɔlɔ n b'a fɔ an ka ɲɛmaaw u ma tila fɔlɔ ka kunnafoni jɛlen d'an ma o kantigɛ d'an ma di fɔlɔ mais an kɔni an b'a bisikiya k'a fɔ wave bɛ ka na ko min kɛ nin ye ko ɲumanba ye an maliyɛnw ma maliyɛn minnu an b'a dɔn ko fantanya ɲɔ ɲalen don kosɛbɛ kosɛbɛ bi in na donc mɔgɔ min bɛ i ka doni fitinin ta ka bɔ i kun je pense que o ni dɛmɛ ka kan o ni fɛn ka kan donc an b'a fɔ orange est ce que ni jamana ɲɛmɔgɔ ka kelen tigɛli kun tɛ est ce que an ka jamana ɲɛmɔgɔ tun bɛna dɔn ko webu bɛ ka baara kɛ tan cogo la bon u b'a dɔn ko webu bɛ ka baara kɛ tan cogo la parce que webu tɛ se ka don Mali kɔnɔ yan n'olu ka yamaruya tɛ je pense que u ɲɛ b'a a ko bɛɛ lajɛlen na mais an y'a fɔ cogoya min na orange filɛ nin ye orange maliyɛn miliyɔn caman bɛ baara kɛ orange la fan fana k'o dɔn voilà k'a bɛ miliyɔn 4 bɔ bi in na donc Malitel fana bɛ ten tɔ donc a bɛ i n'a fɔ dutigi bɛ fɛn min ye ani dudenw ka yeta tɛ kelen ye donc moi je pense qu'il y a beaucoup de choses à préserver donc en tant que pays en tant que état baro ɲɛmɔgɔw fana ɲɛ bɛ fɛn dɔ la u bɛ fɛn dɔw kalama an fana tɛ minnu kalama n'u bɛ k'a kɛ mais an kɔni b'a bisikiya k'a fɔ don n'a nataw la bɛn bɛna kɛ ko in na pour que an consommateurs an ka se ka lafiya cogoya min na. mais mun de y'a mankan caya bɔlɔlɔ siraw fɛ parce que an ye k'a fɔ aw yɛrɛ ka tɔndenw caman bɛ kuma la u bɛ ka fɛn caman fɔ la u bɛ ka hakililaw di wevu dun n'i y'a jateminɛ halisa i yɛrɛ ye min fɔ a tɛ dakun bɛɛ la fɔlɔ Bamako kosɛbɛ a tɛ yɔrɔ bɛɛ la a bɛ mɔgɔ caman ka baara fanba bɛ ka kɛ n'a ye. Et effectivement bon kasi mun y'a mankan caya parce que i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na maliyɛnw a mɛnna bi in na le maliyɛn se plaint an b'a fɔ comparativement an kɛrɛfɛ jamana ninnu na orange money ni fɛnw bɛ kɛ yɔrɔ min na ko Mali ka an ta ka ca n'u ta ye ne bolo a mɛnna an bɛ nin kɛlɛ kɛ a mɛnna nin kuma ninnu bɛ kɛ mais a tɛ bɔ tɛnɛn n'a ka tarata sɔrɔ donc moi je pense que Wave nana avec puissance parce que Wave fana filɛ nin ye an ka dɔn que ils sont très puissants orange b'a dɔn a ye ta ka pɛrɛn min da u kan Sénégal ni Côte d'Ivoire donc u b'a dɔn k'a fɔ Mali kɔnɔ yan n'u a tora tantɔ fana don n'a nata la u b'u ta k'u pɛrɛn Mali kɔnɔ yan fana an danganiyalen don o kan. mais est ce que bi i y'a fɔ ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la an k'o tigi ta allo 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 an b'a fɔ nɛgɛjurutigiw ɲɛna n'u b'a fɛ an k'u sɔrɔ u bɛ se ka anw kumakan faga ka bɔ o kɛrɛfɛ pour que n'an ka se ka kuma parce que caman bɛ an wele ka tila k'an kumakan bila la o kɛrɛfɛ donc a bɛ kumakan in faga n'a y'o faga an bɛ se ka mais Madi est ce que nin fana man ka kɛ sababu ye bi tɔw fana k'a jateminɛ k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ don kelen tɛna na se ka to yen ten k'o tɛ dɔ bɛ fanga sɔrɔ ka tɛmɛ dɔ kan a kɛra cogo cogo dɔ bɛ fanga sɔrɔ mais est ce que olu fana man ka sɔnɔgɔya dɔ fana don u ka ko la ten an fana mɛn n'u bolo dɛ. kosɛbɛ u kan ka sɔnɔgɔya ba yɛrɛ de don u ka ko la parce que n'i y'a mɛn cogo di an kɛrɛfɛ jamanaw filɛ an frontière de b'an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ fɛn caman partager an ka réalités caman ye. kɔsɔn in na yɛrɛ an yɛrɛ ka denmisɛnnin dɔw taara Dakar u y'u kɔngɔn fa connexion na ayiwa ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la an k'a lajɛ n'an y'o sɔrɔ allo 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 oui n balimakɛ i ni tile allo n balimakɛ i ni tile a ma sɔrɔ ayiwa an na tila k'a bɔ k'a ta directement na Madi n ko u yɛrɛ fana kan k'a lajɛ ka hinɛ an na sa dɛ. Effectivement an b'a bisiki k'a fɔ nin gangangan mulilen filɛ nin ye orange ni Malitel fana bɛna ji ni dɔɔni kɛ u koliji la ka essayer ka jigin dɔɔni parce que an bɛ yɔrɔ min na bi gɛlɛya bɛ maliyɛn kan ne Kassim k'a ye k'a fɔ an yɛrɛ ka kɔkɔmɔgɔw caman murutilen don dɛ voilà murutilen don dɛ u yɛrɛ ko ni nin ko in ma sigi sen kan k'olu ɲɛ tɛ foyi la donc gɛlɛya bɛ maliyɛn kan parce que orange filɛ Malitel filɛ an tɛ se k'u fo ka se foli dan na u ɲɛna maliyɛnw ma u ye fɛn caman k'an ye mais en réalité an bɛ yɔrɔ min na bibi in na u kan ka a lajɛ ka jigin dɔɔni ka bɛn maliyɛn fana ka pouvoir d'achat ma an bɛ yɔrɔ min na bi n'a fɔra k'i bɛ wari ci k'i jaabi tigɛ fana de ye problème ba ye bibi in na Mali la n'a fɔra k'i ka taa orange la k'i ka taa 200 ci 400 ci i bɛ taa n'i y'a ci n kan ka joli de fara a kan mais o dun tɛ Wave la c'est tellement clair précis
donc i b'a dɔn dɔrɔn k'a fɔ ni n kan ka 200 ci kelen de kan ka bɔ a la donc u ka komi a dɔnnen don quoi donc orange dun na don o don i bɛ calcul bɔ de la donc c'est un peu compliqué voilà ni wari ka ca a bɛ yɛlɛ ka taa cogoya min na donc a ka gɛlɛn dɔɔnin. dɔ sɔrɔla nɛgɛjuru la allo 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 n balimakɛ i ni tile allo n balimakɛ i ni tile ayiwa nɛgɛjuru ko in tɛ ka sigi sen kelen kan donc n ko ni olu yɛrɛ tun ye nin dɔn kabini ka kɔn bi ɲɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko ni i bɛ baara o baara kɛ tagalen ɲɛfɛ yɛlɛmaw bɛ se ka don ala bɛ se ka kɛ dɔ wɛrɛ fana bɛna ka na webu fana minɛ o. kosɛbɛ parce que diɲɛ fɛn o fɛn sinaya ka ɲi fɛn caman na dɛ an b'a fɔ cogoya min na n'a bɔra ala la sinaya bɛnnen don fɛn bɛɛ la a b'a to. allo i ɲɛ bɛ dɔ filɛ. allo a bɛ ɲɔgɔn najɛ ka kow kɛ au plus grand bonheur des consommateurs. ayiwa dɔ bɛ yen allo. allo. balimakɛ i ni tile. allo. e ni tile an tulo b'i la. fala ye i tɛna n'a lajɛ n'i b'a ta directement fɛn na ten voilà i bɛ micro dɔ gɛrɛ i la yen an n'u la kuma directement ka kabili in to yen fɔlɔ pour que an ka se ka garisigɛ sɔrɔ ka dɔ sɔrɔ i bɛ se ka micro kelen gɛrɛ i la Madi ne bɛ tɛmɛ sisan n k'u ka hinɛni ka kɔn k'a dɔn k'a fɔ ko bi bɛ yen sini bɛ yen hali bi wofi bɛ se ka k'a ka donkansigi la nka ngana kelen tile tɛ diɲɛ laban dɛ. non o fana kɔni don kasi fo mɔgɔ fana ka sɔn o de ma ko masa kelen tile tɛ diɲɛ laban orange Malitel y'a tile kɛ orange nana Malitel est ce que 300 000 tun tɛ pisi donc o yɛrɛ kun sɔrɔli fana kun ka gɛlɛn o kɔfɛ fɛn nana Icatel nana orange n'o falenna orange la fana u y'u tile kɛ Mali la hali bi u b'u tile la Mali la yan bi na donc ni fɛn opérateur wɛrɛ fana nana hali bi moi je pense que o bɛɛ ye o nafa bɛ kɛ an consommateurs de kan an minnu bɛ wariw ci an minnu bɛ appelw ni fɛnw kɛ moi je pense que c'est une très bonne guerre donc an bɛ mun fɔ état ye dɔrɔn u ka kɛ neutralité jouer o yɔrɔ ninnu na u kana na den foyi fisaya ni den foyi ye mun bɛ se ka mun kɛ dɔrɔn pour que ka maliyɛnw lafiya u k'o tigi dɛmɛ o sira kan sariya kɔnɔna la ani ladiriya kɔnɔna la. mais o hukumu kelen kɔnɔna na n'i ye a jateminɛ n'i ma fili yani wevu yɛrɛ cɛ sama mɔnɛ bi yan sɛni wevu bi yan tapu ninnu bi yan munna mankan ma kɛ olu la. bon mankan ma k'olu la parce que. allo dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo balimakɛ ni tile. i yɛrɛ don. alhamdulilayi. i tɔgɔ ni jamu i b'an wele ka bɔ min. n bɛ ka wele ka bɔ Segu. Segu. awɔ. ayiwa i hakilina ye jumɛn ye. d'abord an bɛ foli kɛ i yɛrɛ ye. ka baro sigi nin ko in na yalasa mɔgɔw ka se ka bilasira mɔgɔ ka faamuyali caman sɔrɔ ko la. parce que ni polémique kɛra tan ni sigikafɔ ma k'a la a tɛ faamuya. awɔ. wa Kasimu an bɛ dugawu de kɛ ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. amina yarabi. waati dɔ tɛmɛna ni ko y'a fɔ maa min ye ko nin bɛ kɛ jamana in kɔnɔ yan maa kun tɛ da la. ayi. nka ni ala nana n'a ka sababu ye. an bɛ dugawu kɛ ala k'o timɛ. amina yarabi. an ka min ɲini DNCC mɔgɔw fɛ. yali k'a fɔ ko webu ka dɔ fara a ta kan. minnu bɛ n'olu ta ka ca a k'a f'u ye k'u ka dɔ bɔ a la. an kɔni b'o nɔgɔya de ɲini sabula ka d'a kan jamana min bɛ yɔrɔ min na sisan ni nɔgɔya tɛ gɛlɛya foyi man ka taga jamana in sɛgɛrɛ sisan. olu yɛrɛ kan ka kɛlɛ de kɛ ka fara webu yɛrɛ kan nin ko in na hali wari min bɛ sara n'o bɛ se ka bɔ a la. nka n'olu b'o kɛ f'olu bɛ k'a fɔ ko fo ka dɔ fara a kan tiɲɛna o kɔni tɛ an jamanadenw fɛla ko ye. donc an b'a ɲini u fɛ u ka ko in jateminɛ hakili la k'a dɔn k'a fɔ nin kɔni n'an bɛ jamanadenw lafiyali de kama a ka kan u ka dɛmɛ an yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min na o de kɔni ye ne ka hakilila ye ka fɔ baro kɔnɔna na. ayiwa an b'i fo. ka Segu ka bɛɛ lajɛlen fo tilegan in na. bɛɛ bɛ foli laminɛ. ntɛnɛn wulila wa ntɛnɛn ma wuli fɔlɔ de. an bɛ ntɛnɛn ka yan. ala k'a timɛkoɲuman jira an na. amina yarabi. k'an bɛ jirilakaw bɛɛ lajɛlen fo. bɛɛ lajɛlen b'a mɛn. ni baraji.
yawa tarawele Madi y'an balimakɛ ka kuma mɛn tilennenya ta na sira fɛ fanga bɔ fanga yɛrɛ yɔrɔ ko n'a ma ɲɛ ko dɔ bɛ fara dɔw ta kan ko n'u bɛ k'o ɲini ko k'a ɲini ko dɔ fana ka dɔ bɔ u ta la kosɛbɛ kasi bi n y'a fɔ cogoya min na i n'a fɔ n y'a fɔ n ka kuma daminɛ la cogoya min na i b'a dɔn fanga ko ma nɔgɔ a ma nɔgɔ n y'a fɔ cogoya min na olu bɛ fɛn caman ye an tɛ mun ye u bɛ fɛn caman kalama an tɛ mun kalama je pense que fangatigi dutigi bɛɛ ka laɲini ye dudenw ka lafiya de ye donc n'i y'a ye u bɛ ka taga dans ce sens c'est que u fana bɛ sɛgɛsɛgɛli dɔw fana la pour que an bɛɛ lajɛlen ka lafiya parce que ni mɔgɔ nan'i fɛ yen n'a ka baara fɛn fɛn dɔw b'a la i ɲɛ t'o la ka ɲa kosɛbɛ i t'a bɔ yɔrɔ dɔn a bɛ mɔgɔ siran dɔɔni donc an bɛ se k'a fɔ pouvoir bɛ o sira min kan o sira in ka ɲi kosɛbɛ donc i tun ye kuma dɔ o fana ka kibaruya di fara u boloda la dɛ kosɛbɛ o ka suma an fɛ yan kosɛbɛ vraiment ne ka téléphone d'accord Madi n ye min ɲininkali kɛ n ko tapu olu nana yan sama b'an yɛrɛ fana nɛgɛjuru allo n tɛ n balimakɛ somɔgɔw dun k'an wele ka bɔ mini ka bɔ Bankɔni na awɔ ayiwa i hakilina ye jumɛn ye weevu ko in na ayiwa bon an b'aw yɛrɛ fo fɔlɔ parce que ka kuma di jamanadenw ma nin ko nasɔn la jamana kɔnɔ a cɛ ka ɲi kosɛbɛ a b'a to jamana ɲɛmaaw fana bɛ jamanadenw hakilina dɔn bon ne yɛrɛ fɛlɛ ye mun filiba dɔ de kɛra k'a sababu n'i y'a ta ka yɛrɛ ka wari yɛrɛ ci cogo la frais de retraite t'o la donc ne bɛ k'an yɛrɛ